Ambalma wani nyang mamalek ci do kibaru kene kan bi kibare mambulu kada kulu kan ore ka fo mekalo ni sisanche ayira la ka fo sankera sababu ye ka cheni ke mo ba bioron shegin ko de ko wa mo mo fana sara sababu la ni wakati lawan na sankera sababu ye ka cheni mke anga jamana ko ne la madugo mo shila ore sababu ya sa uni mo ga tondo kere kere ne ala ga banyu mageto no to ko osha uluga sege sege lu yaira ka fo ko mo ba bi woro ani shegi ani keme woro ni biolovla ko le ko ni toyora ni san sababu la sege sege lu yaira fana ku ka ta mekalo la ni ka tabla utkalo kle bisawan kelena ko mo ani tora ni ji kasara nun fana la alsa uga sege sege lu senfe uya jatemne ka fo ko ni san kera sababu ka cheni bado mo ga so malo kwali bagaw yere fana sara ko la ni ko imbere ko ni se fesa ni banyuma keto mo ko ni ayira ka fo ko mo munu kasara la ni san ko ni sababu la ku ma ko gelembe femunu na ni wakati na ko e shioro ji dumini ani fenwere chamaw ore kama sa uyayira ko fami olu segunu da mayira ko ko no meno ke ni ko ina ko nga fami e jamana nyamo ko yu fana ku ko fle ni mo na albi kuna funi hukumu kon la mita se ku gaw feno amba la ka fo septembre kalo kle tan sawa kon la mo bina nduru ko ni bora sraba ka kasara dola kibara munu sera mo yara ka fo septembre kalo kle tan sawa no bena juma doma segu sraka voyage mobile do de ko ni mo bina nduru de kumbe ale kon la ale ni gasoil mobile do de kumbe na senyoma kuna funu ya ira ka fo ko citerne do ni gasoil de kumba le kon ale de kumba ka sraka ko dematigi do na le kumba ka sra tike ni adewi ale kon ma jatemne ke mobile go la le yi fili sra kan tento citerne tigi ne ko ni ballale la o de kara sababu ye na yi jenge wala sa kanuta jengeli ko ni kara sababu ye gasoil fenge do kumba ka mobile ko fe o bina wa a jenge tosa ani kartigi ne ko ni nyeshina nyogoma kuna funu ya ira ka fo ko karbola ko ni balle ni mobile na ale fana yi jenge to ko fasuku ya bela wala sa ani akana se nyogoma ayira la ka fo ni ko imbe ko ni kara sababu ye mo bina nduru kume mobile kon la ko mo duru de banalol la ko wa ko mo duru yere la ko demsen fitini flabo la no lu flanu ye amba yere la ka fo ambe yorom na ko bi mo banane nu ko ni olu be dogodoro so la ayira la fana ka fo ku ka bana ko ni majugu ya tinto nga ala barkala mo ko ni maton ko inda fe o tamene ko ka be kuna fo ni wara mambulo ka da kuluka o de ka fo bana ba ka feno ayira la ka fo septembre kalo kle tangon la jatige wale tabaga do ko ni dunai kibariya munu sira ma o y'a yira ka fɔ tarata don septembre kalo kile 10 kɔnɔna la sufɛla fɛ ko jatigɛ wale tabaga dɔw kɔni taara don banamakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛrɛwale n'ale ni tubacɛ bɛ taa kilomɛtiri 20 ɲɔgɔnna la a yirala ka fɔ ni mɔgɔ kofɔli ninnu donnen dugu kɔnɔna la k'u y'a laɲini dugulamɔgɔw fɛ ko fɛn min ye kɔɲɔ ye denwuli o ni balontan ani ɲɛnajɛ caman wɛrɛ k'u k'o bɛɛ kɔni dabila wa u y'u sinsin yɔrɔ min yɛrɛ kan fana ko y'a ye k'a fɔ ko kalan kɔni wulitɔ filɛ nin ye ko fɛn min ye nin dugulamɔgɔ ninnu ye k'u kana sɔn k'u denw bila ka taa kalanso la fiyewu ko n'o tɛ k'olu kɔni bɛ segin ka na dugu in na an bɛ yɔrɔ min na i ko bi an b'a yira la k'a fɔ kunnafoni jɔnjɔ kɔni sɔrɔlen tɛ mɔgɔ ninnu kan nka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se k'a ɲɛdɔn a ko la kunnafoni kuncɛ la an b'a yira la k'a fɔ septembre kalo tile 9 kɔnɔna la 3e arrondissement mɔgɔw kɔni y'u bolo da yuruguyurugukɛlaba dɔ kan kibaruya minnu sera ma o yɛrɛ k'a fɔ septembre kalo tile 9 kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 wagati 3e arrondissement cɛdenw kɔni y'u bolo da mɔgɔ dɔ kan n'ale yɛrɛ ka baara kɔni tɛ fosi ye ka mɔgɔw yuruguyurugu ɲɔko ta fanfɛla la kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko ni yuruguyurugukɛla in juillet kalo tile 18 kɔnɔna la ka wele sera sɛnɛkɛla dɔ ma n'o yɛrɛ bɛ garalo mara de kɔnɔna la a kɛlen ka ni sɛnɛkɛla in kɔni wele a yir'o la k'a fɔ k'ale mago bɛ malo bɔrɔ 300 de la o fɔlen ni sɛnɛkɛla in ye sa o fana ɲagalila sabula a bolo a bɛna wari caman sɔrɔ a ko la o de ye sababuya la hali n'a sɔrɔ ɲɔ in bɛɛ tun t'ale ka bolo kan a yalala sigiɲɔgɔn fana fɛ yen nɔ walasa ka ɲɔ in bɔrɔ kɔni dafa nin ko in bɛɛ de kɔni kɛlen ale nana ni ɲɔ ninnu ye bamakɔ ni ka n'a di a ka sannikɛla ma a yirala k'a fɔ a selen bamakɔ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bagadaji ani sannikɛla in kɔni kɛlen ka ɲɔgɔn ye n'o ye yuruguyurugukɛla in ye o ye butigi dɔ yira a la ko ka taa ɲɔ ninnu jigin o kɔnɔ ɲɔ ninnu de kɔni jiginnen butigi in kɔnɔna la wari selen a sara kuma ma cɛ in kɔni tunna ko wa k'a tun bɛ ka wele a ka telefɔni na k'a tun tɛ k'o fana ta o de ye sababuya la fɛn min ye sɛnɛkɛla in ye ale kɔni ɲɛsin 3e arrondissement mɔgɔw ma ni ka taga k'o ɲɛfɔ olu ye olu fana wulil'u ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ sa bolo kɔni sera ka da ni yuruguyurugukɛla in kan fɛn min ye septembre kalo tile 9 ye o sɔgɔmada fɛ ɲininkaliw senfɛ fintigiw yɛrɛ kɔni bɔra a kan k'a fɔ ko ni mɔgɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen tɛ foyi ma bamakɔ sigi la ni nin yɛrɛ kɔni tɛ o de kama a yirala k'a fɔ ko ɲɔ bɔrɔ 300 in kɔni na k'a ye wari min sɔrɔ o la k'o taara fo 3 ani kɔ la an bɛ yɔrɔ min na i ko bi
an b'a yira la k'a fɔ ni mɔgɔ kofɔlen kɔni bɛ polisiw ka bolo kan yanni a ka kiiri don cɛ. An balimaw ni kibaruya ni kun b'an bolo ka lase aw ma. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.